kay mara tunte ni lahalaya in dɔ ni o de ye jatigikɛwale kɛbaga minnu dɔw ni olu bɛ bi maaw kan nka nana ye k'a fɔ bido na mun ye kay mara ye a ko kɔni ayiwa a bɛ ka caya o hukumu kɔnɔ mun ye sigidalamaw yɛrɛ olu yɛrɛ sirannen don nin ko in kunkɔrɔ Mahamadu Silla ale secrétaire général commune rurale de Colombine la Kayi lakanabaliya yorona ko ba de don an fɛ yan kuno an tun tɛ tan a hakili sigilen tɛ ka sababu kɛ binkaniw bɛ kɛ mɔgɔ jugu dɔ fɛ minnu ye jatigɛwale mɔgɔw ye minnu tɛ jatigɛwale a suka bɛɛ bɛ yen kabini tuma jan an y'a mɛn k'a fɔ u b'an ka cercle kɔnɔ girimaganya fan na ale bɛ tila k'a jira k'a fɔ mun ye lakana tigilamɔgɔw dɔrɔn tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin nin maajugu ninnu ma fo dugudenw de ka u fanga fara u kan Mahamadu Silla an ka service de sécurité tɛ se ka fanga sɔrɔ cogo si an minnu ye population ye n'an ma sɔn fo an ni an ka force de sécurité ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ka an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ k'an ka marifa ta non an ka kunnafoni an ka ɲini ni keguya ye mɔgɔ jugu ninnu u b'an turu donc n'an sɔbina u ye numéro vert bila sen kan an ka weleli kɛ dɔw fana b'a jira k'a fɔ maajugu ninnu siranya fɛ maaw bɛ siran mun ye kunnafoni ko o di lakana tigilamɔgɔ ma ko o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gɛlɛya mun ye maajugu ninnu kɔfɔli ko lahalaya la Sekuli ale ye syndicat transporteur ye fɛn wɛrɛ fana tɛ mɔgɔw siran dénonciation in fana ɲɛ n'i y'a dénoncer après a tigi bɛ tila ka taa agresser puisque u bɛna tila k'a dɔn après encore k'a fɔ ko e de y'u dénoncer il faut que discrétion de ka kɛ baara ninnu na o de kɛ mɛ sababu ye alors ka population yɛrɛ siran Aramata Sisoko ni ale ye kafo présidente ye ale b'a jira fo fɛɛrɛw de ka sigi sen kan ka ni maa ninnu k'u kɛlɛ u ka kɛwalew barika kana taa bonya kojugu an ka laɲini fila t'an na kana haye o fɛngɛ kɔ fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ni tiɲɛli bɛ se ka lajɔ tiɲɛlikɛla ninnu bɛ se ka bɔ an sen kɔrɔ a bɛ di an ɲɛ fo an musow ni denmisɛnninw f'anw yɛrɛ ka an sen dɔn an ka ɲɛfɔli kɛ minnu bɛ se ka tiɲɛlila ninnu bɔ an sen kɔrɔ dɔw fana ka fɔ la maaw kana taa a ko ɲini yɔrɔjan u bɛ se ka sɔrɔ sigidaw la minnu ni u tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ kana yɛrɛ Seku Kulibali ale kita société civile o maa dɔ ye an yɛrɛ dama de bɛ ka wuli ka nin kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que bingani wale bɛ sen na sisan mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ dɔn mɔgɔ minnu bɛ sigida dɔn mɔgɔ minnu bɛ dugu min furancɛ dɔn olu bɛ ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka fɛnw minɛ sinon dunanw fan wɛrɛ si fɛ ka na an dugulidamaw ko don an kɔrɔ arabadon dɔrɔn na Kayi ni jɛma cɛ mun ye maa dɔw olu ka mobili ni o ye 4x4 ye o filɛ ko ka minɛ u la maajugu dɔw fɛ Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la